Yupugo kin kono Abidjan Worodugu yanfanna awoliya Jean-Claude Yesi Figne kenyeriye barakela do doloki minnu bɛ wele t-shirt a ka baarada in b'olu de dilan o kama a ko nin ka nin tolantan san 2024 n'a bɛna kɛ Côte d'Ivoire jamana na k'a bɛna kɛ sababu ɲuman ye u ka baarada ma n'o ye Emmanuel Communication ye bawo u ka sɔrɔ bɛna yiriwa. Nous avons confectionné des polos et puis des t-shirts VIP que nous avons offert. Ma ba t-shirt u dilan k'u di an kɔrɔw ma u y'a yira ko nin n'a ɲɔgɔnna man ca o de la o ko mun na an tɛ denmisɛnnin ninnu dɛmɛ kaniko la ka d'a kan denmisɛnnin ninnu bɛ ka na ni kokura caman ye nin cogo la de kunnafoni taara fan caman fɛ mɔgɔw bɛ k'an wele don o don. Pour cet événement sont en train d'apporter de nouvelles choses et c'est comme ça que de bouche à oreille les gens nous appellent chaque jour. Emmanuel Communication bɛ t-shirt minnu dilan bɛɛ lajɛlen b'a niyɔrɔ sɔrɔ a la sakiw ni kudu fana b'a la n'u sɔngɔ b'a daminɛ 200 la ka taa bila 2000 ma laɲiniw ye de sira ka di Côte d'Ivoirekaw ni jamana wɛrɛ mɔgɔw ma u caman ka Côte d'Ivoire samaw ka couleurs dɔn. La quantité de t-shirts que nous avons comme commande actuellement. Mɔgɔw ye t-shirt minnu laɲini kɛ o bɛ taa 490 na o dira an ka client dɔ ma o taara n'o ye o client kelen ye polo 200 laɲini kɛ olu dilanni bɛ senna ka fara o kan client wɛrɛw ye laɲiniw kɛ an bɛ chifleliw de la o de kɔfɛ u b'a hakɛ fɔ an b'u dilan. Voilà, c'est quand les échantillons seront validés qu'ils vont donner les quantités exactes qu'ils veulent. Adjamé Saint-Michel fanfɛ jago bɛ ka sumaya bawo Ivoire tolantanton n'o ye Fédération Ivoirienne de Football ye FIF ye foroba mayo ladegeli kɔ o bɛ ka dɔ bɔ jagokɛlaw ka sɔrɔ la suguw kɔnɔ ni nin kɔni tun tɛ bedaw ni feerelikɛyɔrɔw ni Côte d'Ivoire tolantanton n samaw ka mayo ye Abdul Kabiru ka kumafɔla jagokɛla do Adjamé Saint-Michel suguw la a ko fana foroba tolantanton mayo sɔngɔ tɛ bɛɛ bolo. Mɔgɔ dɔw bɛ yen 400 yɛrɛ ti o kun u bɛ na yan yɔrɔ la yan ka anw dari ni 400 ye ko olu bɛ fɛ ka Côte d'Ivoire ka mayo san maa dɔw yɛrɛ bɛ yen 2000 ti o kun ka se ka mayo san n'a ye a danganin no olu k'a fɔ ɲɛna ko 1000 walima 2000 de bɛ o kun mɔgɔ yɛrɛ sera ka dumuni san ka dumu o bɛna kɛ cogo di ka se ka taa mayo san min sɔngɔ bɛ taa se 12,000 ma o ti bɛɛ kun fanga ɲɛmɔgɔ ka ɲi ka filɛri kɛ o fandara la sabula Côte d'Ivoire le bɛ kan bisimilara o ka ɲi k'an to yen an k'an se k'an ka seli kɛ. Kan tolanta in na jamana 24 bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Côte d'Ivoire bɛna o mɔgɔw bɛɛ bisimila o sen fɛ jamana foroba dumuniw u fana bɛna sankɔrɔta babelo bɛ kɔrɔli ni sɛw de mara k'a fana bɛna nafa sɔrɔ kan waati na a dalen b'a la a ka jagokɛfɛnw bɛna yeko ɲuman sɔrɔ fana a ko de kama a ka kan ka labɛn. Kani tuma na duna caman bɛna k'an ka dugu la mɔgɔ caman bɛna kɛ yen o sababu la fana sisɛ a n'a ɲɔgɔnnaw olu makoɲɛ caman bɛna kɛ yen o kɔsɔn lo n nana yan yɔrɔ la ka se ka n ka baara kɛ o kɔsɔn n nana ka n ka baarada wango la ni n ka mayo ye. Kabini juillet kalo la san 2023 la Côte d'Ivoire ka tolantanton i ye foroba tolantanton finiw feereliw daminɛ o sen fɛ a y'a sinsin Côte d'Ivoire jamana samaw ka mayo sanni kan o la tolantanton in y'a jira ko Côte d'Ivoire jamanaden kelen o kelen ka kan ka mayo kelen san n'o ye un Ivoirien un mayo walasa farafina kan tolantan bɛ se ka kɛ kunkurota ye tolantanton FIF bolo wa o dun tɛ se ka kɛ ni Côte d'Ivoire jamanadenw m'u cɛsiri ka labɛnw sabati nka an bɛ waati min jamanadenw sinsinnen bɛ san yɛlɛma seli ani kan de kan n'a bɛna daminɛ janvier kalo tile 13 ka taa bila février kalo tile 11 san 2024 la. Nin tun ye Nama Jara ye ni laseli labɛnna ale Amoji de fɛ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan.